ni sungu ɲiningali ni yiri nu yeli a ɲɔkɔrɔ k'u tɔgɔ fɔ k'u mankutu lakunu a bɛna fɛn dɔ de d'an ma nin na min b'an ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ sigi bɔlɔ kan quoi ka an kɛ an sago ye. Ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bacama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama danso ko ni ko hotep ono jawni tuma tamarka joswati kawruki ka bamaga tama malo ya baden kana ka degede kologoto imotap dumia oni senanga misho mandi kono misho mona intitile ko sondo la nature nga sonko yininga ka sonko yininga o korodore ka anre yininga ka sonko yininga o korodore ka an lamini yininga wala sa ambe fuli dan karmo ba mano bari samake ale me ko so promoteur na initiateur aw karmo ini tuma amba kologoto imotap dumia yera ni tuma mbanga lama je klube fo ma fo kuni senanga emission kono kuni jo kuni senanga ko damarika jo sabati ka urika bamba ko ka to ama aywa karama foli tɛmɛnen kɔ bi an bɛna kuma yiri nɔnfɛnw fila de kan a fɔlɔ n'o ye kisisi fila ye donc fɔlɔ in o de filɛ an bolo ye komi nin bɛ po kɔnɔ donc di ko a bolo de filɛ nin ye donc o la i bɛ nin tɔgɔ fɔ an ye ka a non scientifique fɔ an ye ani a mankutu dɔw. Karamɔgɔ diyara n ye i y'a fɔ cogo min na o don dɛ an filɛ ka wulu jɔlɔkɔ an bɛna kuma o de kan wa wulu jɔlɔkɔ ni a b'an bolo kungo kɔnɔ yan dɛ nka an filɛ ka a sɛnɛ po kɔnɔ nin ye yiri min don mɔgɔ b'a miiri dɔrɔn k'a fɔ ko samiyɛ jiri don ni samiyɛ banna u t'a sɔrɔ tuguni voilà donc an filɛ ka na a dɔ bila po kɔnɔ nin ye a b'an yɛrɛ bolokɔrɔ an bɛ se ka taa n'a ye yɔrɔ la an bɛ kuma ka yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ se k'u bolo maga la i n'a fɔ an filɛ ka min kɛ k'a cogoya bɛɛ dɔn voilà ale tɔgɔ ko wulu jɔlɔkɔ ayiwa n'i ye wulu jɔlɔkɔ yɛrɛ ta wulu bɛ siri jɔlɔkɔ min na i bɛ taa sɔrɔ kurukuru de don kuru dɔ bɛ yen k'o don dɔ wɛrɛ kɔnɔ ka tila k'o fana don dɔ wɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ k'o don k'a gulongulon ɲɔgɔn na ka jigin mɔgɔw b'a wele ko wulu jɔlɔkɔ. parce que a fɛn forme ni a sigisigilen don ɲɔgɔn kan cogoya min na a bɛ b'a fɔ jɔlɔkɔ. donc n'i ye nin yiri yɛrɛ lajɛ k'a ɲɛci lajɛ k'a fɔ ko nin bɛ ban mɔgɔ bolokɔrɔ a ka kan ka kamanafili lase ma mais a sɛnɛ ka nɔgɔn bari n'i ye kuntuguda kelen sɔrɔ ka don bɔgɔ sumalen na k'a labɛn dɔrɔn nin yiri in bɛ nugu i bolokɔrɔ wa tant que sumaya b'a kɔrɔ a bɛ janya a bɛ kɛ jɔ yɛrɛ de ye fo ka da i n'a fɔ yiri dɔw kan i n'a fɔ kogo dɔw la n'i bɛ juru siri a la ka yɛlɛ wulu jɔlɔkɔ y'o ye bon an y'a wele wulu jɔlɔkɔ parce que a tugutugulen don ɲɔgɔn na ani wulu jɔlɔkɔ bɔlen nka tubabuw y'a wele Quissus quadrangularis voilà Quissus quadrangularis Quissus ma yɔrɔ ye wulu ka tɔgɔ dalen i b'a fɔ an ye min fɔ ko ni mɔgɔ bɛ yiri kalan na ani n'i bɛ kodɔn yɛrɛ fɛn o fɛn la ni tɔgɔ dara fɛn o fɛn la i kana teliya ka tɛmɛ tɔgɔ kan i jɔ o kan i k'a ɲɛɲini ni Quissus ni ale ni u ka yiri dɔ de bɔlen min nɔnfɔlaman don ko lierre donc olu ye grɛkikan kɔrɔkɔrɔ dɔ de ta olu de tun b'a fɔ o ma ko Quissus ko o da nin na bari a n'o bɔlen don i m'a ye donc tubabuw ka tɔgɔ dalen o de ye donc n'olu ko a ma ko Quissus u tilala ka tɔgɔ filanan kɛ min b'a la dafa fana ko quadrangularis quadrangularis o b'an bɛɛ ɲɛkɔrɔ n'i y'o ta k'o kɔrɔ lajɛ i bɛ taa sɔrɔ angili naani de don côté naani i m'a ye a den nin na i bɛ taa sɔrɔ 1 2 3 4 ko 4 ni olu dun b'u ka kan fɔ n'u ye 4 fɔ fɛn o fɛn la ou bien quadruplé fɔ fɛn o fɛn la o ye naani ye quoi donc an kun bɛ se k'a fɔ ten ko nɔnfɔ min b'i n'a fɔ côté naani. c'est-à-dire nɔnfɔn mun ye côté naani ye nɔnfɔ min ye côté naani ye quoi donc o de filɛ nin y'an bolo bon n'o o ye nin mankutu ye sisan i b'a tɔmɔ ka bɔ nɔnfɔn tɔw la yiri tɔw la ani nɔnfɔn tɔw la teliya la parce que ale kɛcogoya ni o fɛnw ye ka sɔrɔ sisan tɔgɔ anw ka tɔgɔ dacogo la anw ko wulu jɔlɔkɔ parce que an y'a sigi cogo de la ɲɔgɔn kan a b'i b'a fɔ jɔlɔkɔ nka olu ye a côté ninnu de lajɛ k'a fɔ ko angili naani don quadrangularis kɔrɔ de ko 4 angles donc 4 angles o kɔrɔ de ko 4 côté fana voilà parce que ni nɔngɔ naani b'a la o kɔrɔ de fan naani fana de bɛ a la donc olu y'a kɛ fɛn yɛrɛ kala kɛcogo olu ye tɔgɔ da n'o ye ko Quissus don mun ye angili naani ye donc 4 côté donc
an y'a sigi cogo de lajɛ ka tɔgɔ da n'o ye ko jɔlɔkɔ wulu jɔlɔkɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a jurujan ta kungo kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a ka jan a bɛ kɛ i n'a fɔ ko ni e kɔni y'a ye dɔrɔn a bɛ hakili jigin jɔlɔkɔ de la. Bon an y'an kun da wulu kan k'a fɔ k'a ni wulu jɔlɔkɔ bɔlen don walasa an ka se k'a faranfasiya ka bɔ tɔw la o de fɛn filɛ nin ye. Bon n'i y'a bulu kɛcogoya ye hali a kuntuguda nin de la i m'a ye bulu bɛ falen yan. Bulu bɛ falen wulu jɔlɔkɔ kun bɛ don ɲɔgɔn na yɔrɔ min na dɛ bulu bɛ falen o de kan wa o yɔrɔ kelen de fana na a mɔlɔ bɛ bɔ yen quoi a bɛ bolokura bɔ yen et puis juru min n'a b'a gulon yiri tɔw la ani kogo ni yɔrɔ fɛn o fɛn b'a kɛrɛfɛ hali n'i ye nɛgɛ dɔ turu a kɛrɛfɛ a bɛ n'i gulon o la de o jurunin ninnu bɛ bɔ yen la i b'a fɔ zaba bɛ to ka min kɛ quoi i b'a fɔ nɔnfɔn tɔw bɛ min kɛ an b'a dɔn fila nɔnfɔn b'i meleke d'a yɛrɛ ma nka ninnu bɛ juru de bɔ k'u gulon fɛn dɔ la ka taa n'o ye quoi donc o de filɛ nin ye ko wulu jɔlɔkɔ bon sisan nin ye yiri ɲumanba dɔ de ye. An ka min kodɔn kosɛbɛ parce que ale bɛ kɛ ka fɛn caman de kɛ sira caman na mankutu ɲumanw bɛ bɔ a la an b'a dɔn k'a fɔ ni musow ye muso kɛlɛ kɛ k'a fɔ fari sɛgɛnna kosɛbɛ ko nin yiri in a bɛ kɛ k'o dɛmɛ o la quoi an b'a dɔn fana ko nanzaraw y'u teliya k'a fɔ ko pɔsɔnɛ b'a la dɛ bon ne bɛ n kanto lajɛbagaw ma n'u y'a mɛn fɛn o fɛn ma ko pɔsɔnɛ b'a la o kɔrɔ de ko baga b'a la baga in ka farin de n ye n kanto karamɔgɔ kolokoto ma sɔgɔmada in na n ko tiɲɛ yɛrɛ la n ko yiri bɛɛ bɛ se ka kɛ yiri bagama ye parce que tubabuw yɛrɛ tilala k'a fɔ tuguni ko l'excès de tout est nuisible mais nin kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a fɔ wulujɔlɔkɔ ma yɔrɔnin kelen k'a fɔ ko baga de don ko baga min b'a la k'a bɛ se ka cɛ kɛlɛ ale dun de bɛ don cɛya fura caman na cɛya fura jumɛn a bɛ se ka don i n'a fɔ cɛya kɛnɛyali n'o ye sugunɛ sira ninnu ye quoi a bɛ kɛ k'o fura caman dilan y'a ye ni mɔgɔ ko k'a bɛ sugunɛ bilenni kɛlɛ kɛ sisan nɔ i bɛ taa sɔrɔ wulujɔlɔkɔ dɔ bɛ k'a la ni mɔgɔ y'a fɔ sisan k'i bɛ taa sɔrɔ damajalanbana b'u la i bɛ taa sɔrɔ wulujɔlɔkɔ dɔ bɛ k'a la bon o wulujɔlɔkɔ kelen nin fana u b'o o de ta ka o kɛ u ka joli caman na quoi i m'a fɔ ni joli bɛ tolila ni a ma jatogo ni fɛnw sɔrɔ a la mais ni problème ye min ye n'a fɔra tubabuw fɛ k'a fɔ ko pɔsɔnɛ don an b'an mabɔ a la mais an ka mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ni pɔsɔnɛ bɛ fɛn na o kɔrɔ de k'a baga ka farin o kɔrɔ ko n'a bɛ ɲɛci kɛ n'i hakili sigi a fɛ ka taa baara kɛcogo ɲuman fɛ i bɛ dɔ sɔrɔ ka kɛ ni nin yiri ye kosɛbɛ min bɛ mɔgɔw ɲa o de kama an ko ka sunko de ɲininka parce que n'i y'a ye sunkun ye baga kɛ ye a ye kumuya kɛ ye ka kunaya kɛ ye ka timiya kɛ ye a bɛɛ n'a nafa de don a farikolo mago bɛ nin bɛɛ la donc mais a fɛn o fɛn a b'a fɔ sisan an b'a timima filɛ ɲɛ sisan o ni baga an b'a bagama dɔ minnu dɔn o n'olu ci sira kelen i bɛ taa sɔrɔ sisan an delila ka kuma fɛngɛ dugumafɛn dɔ kɛ ko timitimiba e yɛrɛ yira k'a fɔ o pɔsɔni sugu min b'o la o ka farin ni pɔsɔni tɔw bɛɛ ye ale den mana se mɔgɔ kɔnɔ cogoya sugu dɔ la dɔrɔn a tiɲɛni a ka teli bɔn o de b'a yira k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ni a minan de don a bɛɛ ni a nafa de don donc y'a yira i ka kuma kɔnɔ k'a fɔ joli sira kan ka a kala sisi ka mugu kɛ joli la joli fura fariman ye fana o ye joli sira fariman ye a bɛ joli toliw ja quoi n'a nin ko joli toliw dɔrɔn mɔgɔ hakili bɛ taa kelebew de la i m'a ye kelebew ani joli minnu tigɛra ka juguya ni mɔgɔ tɛ ka a kɛnɛya cogo sɔrɔ a la entretien ni fɛn ninnu bon o b'a yira k'a fɔ an ka kan ka nin fɛn nin kɔlɔsi an ka kan ka baara kɛ n'a ye ne bɛ segin o kan an ka émission caman na i miiri da ko kan n'i y'a ye n'i y'a dɔn i ka baara kɛ n'a ye parce que o de ye ka kodɔn ka baara ka tile donc an mana min kɛ sisan nɔ ni nin wulujɔlɔkɔ ye a bɛ se ka sugunɛjalan ani damajalan sugunɛ jeni bana ale bɛ se ka o furakɛ bon n bɛ taa ɲɛfɛ tuguni n b'a dɔn k'a fɔ an ka baara ninnu dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kɛ mɔgɔ jɔrɔnako ɲɛnabɔ cogow ni fɛnw na par exemple ni sonyɛni bɛ kɛ kojugu ni sonyɛni bɛ kɛ mɔgɔ t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na mɔgɔ t'a dɔn i bɛ se ka zo minɛ cogo min na ni fɛn ninnu an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔw bɛ baara kɛ ni nin ya ne yɛrɛ ni dɔgɔnɔ dɔ ye baara kɛ ɲɔgɔn bolo san caman a ka ca ni san 10 ye ale kun mana baara kɛ ni nin ye i bɛna tiɲɛni min na dɛ a bɛ n'i jɔlen sɔrɔ o de kunna i tɛ se ka taa bon ni nin dɔnniya fɔsɔn ninnu b'an bolo sisan nɔ an k'a ɲɛɲini quoi i b'a fɔ n'ale y'a ka kɛta kɛ nin na n'i nana k'i bɛna fɛn dɔ suɲɛ walima i bɛna fɛn dɔ ta walima i bɛna fɛn dɔ kɛ ka sɔrɔ jɛman d'i ma donc i tɛ se ka taa ale bɛna i sɔrɔ o ko la yen
kosɛbɛ ale de bɛna i jɔlen sɔrɔ o kunna donc o de bɛ kɛ nin ye bon n'i y'a ta k'a gulon jɔlɔkɔmayɔrɔ la a bɛ se ka taa n'o sira ye dɛ donc o de y'a to mɔgɔ ka kan ka baara kɛ nin anw ka dɔnniya ninnu sira bɔlen don sisan wa nin sungun ɲininkali ni yiri ninnu yeli a ɲɔkɔrɔ k'u tɔgɔ fɔ k'u mankutuw lakunu a bɛna fɛn dɔ de d'an ma nin na min b'an ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ sigi bɔlɔ kan quoi k'an kɛ an sago ye i y'a ye donc ni wulujɔlɔkɔ nin non seulement a bɛ zominɛ kɛ i y'a ye a bɛ tiɲɛni dɔw bali a bɛ tila ka cɛya furakɛ ka cɛya n'a fɔra ko cɛya tuma dɔ la an b'a fɔ ko cɛw ka kɛ cɛw ye dugu kɔnɔ nin sen b'o o baara la quoi i m'a ye donc yiri ɲumanba de don donc mɔgɔ kana miiri k'a fɔ ko a tɛ sɔrɔ dɛ a marapo kɔnɔ i k'i miiri da kan i ka baara kɛ n'a ye wa n'i ye baara fana kɛ n'a ye ni e ye min sɔrɔ a la ka bɔ n'o fana ye k'o fara tɔ ta kan a bɛ caya ka taa fɛ de o ka fisa bɛɛ ka bara i bolokɔrɔ dɔrɔn k'a fɔ ne bɛ ka nin sɔrɔ a la o ye ne ta bannen a la quoi i m'a ye donc nin Quissus quadrangularis nin n'o y'a latin tɔgɔ ye n'a bamanantɔgɔ ye wulu jɔlɔkɔ ye mankutu damadɔ min b'a la anw fɛ o dɔw filɛ nin ye baasi tɛ o la an bɛ se an ka Quissus filanan ma n'o ye Quissus populnea ye karamɔgɔ an kumana Quissus fɔlɔ min kan o ye Quissus quadrangularis ye n'o ye wulujɔlɔkɔ ye donc an bɛna kuma Quissus filanan min kan o de ye Quissus populnea ye donc o de filɛ an bolo ɲɛ donc i bɛ a tɔgɔ f'an ye bamanankan na ni yiri in yɛrɛ mankutu minnu bi a la karamɔgɔ o ɲininkali diyara n ye kungo sun an bɛ nin yiri nin fana kolokolola dɔɔni n'o ye ko ngaro ye yiri ɲuman don yiri kɔrɔma don wa yiri nafama ɲumanba de don an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ bari a ju damadɔ bɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw bɛ n'a bɔ dɛ nin yiri bɛ bɔ mɔgɔw fɛ yɛrɛ de u b'a fɔ nin ma ko ngaro bamanankan na garo bon an kɔni b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an bɛ sira fɛn o fɛn yira la an b'a fɛ mɔgɔw kana ɲinɛ yiri kɔ bon o bolo ma sisan an ye nin garomayɔrɔ kɛ ko ngaro ne ɲɛsɔrɔ ka ɲɛsɔrɔ o la ɲɛsɔrɔ yiri o de ye yiri filɛ nin ye n'i mɛnna ko la a tɛ taa ɲɛ a tɛ na ou bien a taara k'i bolo dan i y'a ye i n'a fɔ ni gan mɛnna gan sun na cogo min na a bɛ nkaron cogo min na dɛ o yiri de filɛ nin ye ni tubabuw ko ma ko Quissus populnea o Quissus ma yɔrɔ an y'o ɲɛfɔ an bɛ segin a kan tuguni ko o n'u ka nɔnfɔn dɔ de bɔlen don i n'a fɔ lierre voilà olu b'a fɔ ko la lierre o nɔnfɔn de don nin fana n'o bɔlen i n'a fɔ wulu jɔlɔkɔ dɔɔnin wulu jɔlɔkɔ fana ye Quissus ye mais ale ye quadrangularis ye 4 côtés nin ye populnea ye nin populnea ye tɔgɔ fila ye nɔnfɔn fila donnen ɲɔgɔn na parce que Quissus ye nɔnfɔn kelen tɔgɔ ye populnea o fana ye nɔnfɔn kelen wɛrɛ tɔgɔ ye donc Quissus populnea a bɛ n'a fɔ nɔnfɔnw ka nɔnfɔn quoi bari tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye nin lili bɔ k'a susu i bɛ taa namaya sɔrɔ a la min ka bon hakili ma i m'a ye donc o b'a don baara caman na an y'a ye k'a fɔ muso ka sindimi nin bɛ kɛ k'o kɛlɛ sindimi nin bɛ kɛ k'a kɛlɛ an b'a ye fana k'a fɔ ni u sɛgɛnna muso kɛlɛ la nin bɛ kɛ k'u dɛmɛ o fana na comme si muso mana jigin ka pour que farikolo ka lafiya donc a bɛ kɛ o ye fana a bɛ tobi ka a maseri de wa walima a bɛ mini a bɛ kɛ k'u maseri a bɛ kɛ k'u mun bon maseri de ye muni ye saloli ye bamanankan na quoi voilà o yiri de filɛ nin ye parce que b'a fɔ ko k'a digidigi a bɛ digidigi n'a ye a bɛ a dɔ min fana a b'a dɔ min fana tiɲɛ yɛrɛ la namaya b'a la et puis n'a a bɛ kɛ k'o baara fila kɛ i k'a dɔn k'a fɔ farikolo tɛ se ka to a dama de parce que nin namaya fanga ka bon kosɛbɛ donc o yiri de filɛ Quissus populnea donc i ka ɲɛfɔli dɔ la i y'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ sansere fana furakɛ muso ka sansere muso min n'i y'a ye k'a fɔ ko tirin bɛ ka bɔ u farisogo la fo ka kɛ i n'a fɔ ko golo fan dɔ bɛ fiɲɛya k'a kɛ i n'a fɔ tɛrɛtɛrɛ bɛ bɔ o farisogo la i b'a dɔn musow tɛ sɔn nin kuma fɔli ma u ka hakɛ to kosɛbɛ parce que a ɲɛma dogolen don quoi a bɛ kɛ fari dogoyɔrɔma dɔn yɔrɔ ninnu de la minnu tɛ ye mɔgɔw fɛ kosɛbɛ bon o de mana muso sɔrɔ n'i ye ngaro a lili namaya bɛ yɔrɔ min na n'i y'o de sɔrɔ k'a susu sisan ka o kɛ ji la o de bɛ kɛ k'o salo n ye n da maga na dɔɔni parce que o saloli senfɛ tellement que namaya b'a la ni mɔgɔ min kɔlɔsi o la k'o bɛ fereke i bolo a bɛ fereke i bolo min b'i salo a bɛ fereke o tigi bolo parce que a bɛ mɔgɔ bila lahalaya wɛrɛ de kɔnɔ quoi liyala wɛrɛ de kɔnɔ voilà parce que saloli ni saloli bɛ yen quoi mais ni namaya ka bon cogo min na n'a bɛ san siri kɛlɛ
a tɛ ɲa o de kɔ fo dɔ de k'i sɔrɔ farisogo nin dɛ ka i salo n'a ye ka yɛlɛ k'i salo ka jigin voilà donc o de bɛ kɛ k'o baara kɛ bon an b'a ye k'a fɔ k'u bɛ nin don u b'a fɔ cogo di sogojugu kɛlɛli la quoi sogojugu bon ale bulu n'a kala o de bɛ kɛ k'o baara kɛ donc ni mɔgɔ min bɛ cauchemar kɛ donc ka pour que ka c'est-à-dire tranquillité sɔrɔ donc a jɔyɔrɔ b'o la quoi a jɔyɔrɔba de b'o la i bɛ taa sɔrɔ ko sogo dɔw bɛ yen nɔ f'a bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ gɛrɛ fa la insanité i m'a ye u bɛna nin yiri nin ta u b'a tobi a n'a kala n'a bulu k'a kɛ k'a tigi ko a bɛ dɔ min a la donc k'a bɛ basigi nana u ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ bon an ka yiri minnu don mɔgɔ caman an yɛrɛ ye nin ɲini de sisan nin ye kalo 3 dɔrɔn kalo 2 samiyɛ tigɛlen an ye nin ɲini de ka sɔrɔ ka nin bulu bɔ mais mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ den n'a denna a den bɛ mɔn a den bɛ dun mais a bɛ se ka mara a bɛ se ka mara pot kɔnɔ a bɛ se ka kɛ jardin kɔnɔ mɔgɔ caman de bɛ nin kɛ samiyɛfɛ yiri dɔrɔn k'a fɔ k'a tɛ sɔrɔ o la bon u bɛna bɔ mun na u bɛna a kala de tigɛ ka taa n'a ye i m'a ye an ye tɔgɔ min fɔ a daminɛ na ko ngaro don ko ngaro ni kɛlɛ yiri de filɛ nin ye ko nin bɛ siri de tigɛ o ye siri jumɛn ye tuma dɔ la i ka ko bɛ kɛ i n'a fɔ a tɛ bɔ a nɔ la wa a tɛ sa i m'a ye e yɛrɛ kɔni bɛna sigi sisan aw bɛ nin ko nin lajɛ ko banbali sabali don quoi a tɛ taa ɲɛfɛ fana donc mɔgɔw b'a ye ne ye nin kuma mɛn réseau caman na dɛ k'i bɛ taa i kundama ɲɔgɔn tigɛ garo la k'a cɛ tigɛ ka bɔ a fɛ siɲɛ 7 k'a da sirakun na ni ŋaniya ye quoi ko mobiliw k'a bunte ko o siri kelen kɔni ko bɛ tigɛ dɛ bon mais n'i y'a ta k'a lajɛ tɔgɔ yɛrɛ la an fɛ san ni an y'a fɔ ko garo o kɔrɔ de ye i ye fɛn mun e y'a dabɔ mun kama a tɛmɛ n'o kan donc an b'a fɔ k'a garo la i y'a fɔ sisan yɔrɔ gan garo an b'a fɔ gan de la ka caya dɔ wɛrɛ tɛ parce que i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ gan ma k'a garo o b'a sɔrɔ a tɛ se ka kɛ nala tuguni a tɛ se ka dun tuguni a bɛ se ka kɛ gan si kɔni donc o b'a sɔrɔ e hakili bɛ a dunni mun na a tɛmɛ n'o kan donc a bɛ se ka kɛ si kɔni de i b'a fɔ k'a garo la donc o la ni mɔgɔw ka ko ti ka k'i yɛrɛ sago ye walima i hakili bɛ mun na a tɛ ka taa o bolo kan donc o la d'un point de vue ésotérique et spirituel a bɛ mɔgɔ dɛmɛ o la e bɔra k'o de ɲɛfɔ ok a b'i dɛmɛ o la parce que i y'a fɔ n'a taara k'i bolo dan sisan o kɔrɔ tɛ ko a tiɲɛna dɛ ayi i kun y'i jigi da kan ko min kama o wagati min na a ma kɛ o de ye nka taali ɲɛfɛ i bɛ se ka kisɛ sɔrɔ a la bari an delila ka nin fɔ an ka émission na koyi k'a fɔ ko ni i ye ko ta ni sɛbɛ ye n'i mɛnna kan i b'i tɔnɔ bɔ a la i m'a ye donc o de yiri dɔ filɛ an bolokɔrɔ nin ye siritigɛlan don nka mɔgɔw k'a jateminɛ fana k'a fɔ e bɛ k'a fɔ ko siri b'i la ko min na ni e b'o ko kan dɛ i k'i banba o de ma ni don min na o siri ye bila k'e to la e de y'o dɔnnibaga ye dɛ donc i b'i ta bɔ a la i m'a ye donc garo filɛ nin ye an bolo an ye ɲininkali damadɔ min kɛ sunkun na o koɲɛ la i y'a ye an bɛ se ka o de fɔ nin ka se nin niveau in na hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc mun b'an bolo k'a fɔ kisi se popilinɛya kan n'o ye garo ye o ye nin ye donc k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bacama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani len to suzu fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fen fin kri a boto fen wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dan so ko